An balimaw ni ɲankuma bi kibaran b'an bolo k'a las'aw ma o de ye ko kunu alamisadon su Aguel Hawk ni ale bɛ Kidal mara la yen kɔni marifatigi dɔw kɔni taara bin ONU ka kɛlɛbolo min b'an ka jamana kɔnɔ olu ka kan dɔ kan yen kɔni a yirala k'a fɔ kɔni ko maajugu ninnu ka wale in kɔfɛ ko ONU ka kɛlɛbolo min b'an ka jamana kɔnɔ n'a bɛ f'o ma ko MINUSMA olu kɔni ka sɔrasiw 2 ko kɔni nin tora la ko min yɛrɛ ye ko sɔrasiw 10 ko olu fana joginna wa ko mɔgɔ b'olu la minnu kɔni ka jogoni juguyalen bɛ kosɛbɛ ko dɔw bɛ saya ani balo ni ɲɔgɔn cɛ kunun kelen in na kɔni a yirala fana k'a fɔ kɔni ko bingani wale dɔ kɔni kɛra Mopti fana a kɛra Mopti polisiso dɔ de la a yirala k'a fɔ kɔni ko yen fana marifatigi 4 ɲɔgɔnna ko u nana moto la ka na ka kisɛ ci nka kɔni ko a ma dɔn fɔlɔ ni mɔgɔ sara ni ko in na walima ni min kɛra o tɛmɛnen kɔ bɔ an b'a yirala fana k'a fɔ kɔni ko lakana hukumu kɔnɔ hali bi Mali sɔrasiw ani tubabu ka sɔrasiw minnu b'an ka jamana kɔnɔ ni a bɛ f'o ma ko force Barkhane ni o ye Faransi ka kɛlɛbolo ye yan olu kɔni y'a yira k'a fɔ kɔni ko u ka lakana yala dɔw kɔni senfɛ ko u kɔni sera k'u bolo da banbanci jugu dɔw kan ni olu tun bɛ mɔgɔ 60 kɔni bɔɲɔgɔnko bɔ ko o kɔni senfɛ kɔni kisɛciw kɔni bɔra la nka kɔni a yirala k'a fɔ kɔni ko kɔfɛ an ka finitigiw ni Faransi finitigiw ni olu tun bɛ avion na ni ka Mali sɔrasiw dɛmɛ ko u kɔni sera ka ni banbanci mɔgɔ kɔni mɔgɔ 30 ɲɔgɔnna kɔni k'olu faga o mɔgɔ 60 ninnu tun ye kɛlɛ in kɔni wuli a yirala k'a fɔ kɔni ko nin ko in kɛra yɔrɔ min na o de ye Akabari ye Akabari ko o bɛ a ni mɛnna ka man jan kosɛbɛ wa a bɛ Mali ni Niger dancɛ de la ko in yɛrɛ kɛra don min na o de ye kari tɛmɛnen ye nka kunnafoni kɔni sera an ma bi de ayiwa an balimaw ni kunnafoni ninnu tun b'an bolo k'a las'aw ma bi ani ce aw ka tulomajɔ la